Amé colonel nous soutenir à la solono. C'est Dourou nous à la lutte à Mamalayo. Est-ce que le mouvement Mali est là? L'orchestre s'il vous plaît. Angata. Voilà. Oui, à ma partie politique ne peut pas nous oh Mali des amis, oh Mali des les champs fleurissent d'espérance, les cœurs vibrent de confiance. Mouvement des partis politiques fait beaucoup de transition soutenue. Anti-transition soutenue, la blâme mal soutenue de là. Ama fu be ou be kana fera force de changement pour que anga se ka campagne pour le référendum. Le référendum ama se 8 fois kuma ma folo. Mais ame afo mogo ye mogo kana ka don mu me constitution kono. Mogo ka nyini ka don mu me constitution kono ka constitution kala. Mogo ka tu ka carte biométrique retirer. Ka 40 au gland pour que mogo ka se ka voter. Pour que il faut oui ou bien il faut non, il faut qu'il se ka voter. Jama ka boka voter, Malien ka boka voter pour que il la constitution ya en détail. Nous me ka se ka do forum na ka blu kuna ko anti maliko drondi. Anti politique ko la, anti parti politique ko la. Ou kana peut-être que ma femme ne follow. Ou kana ou ka faranga maliko drondi nambe ka objectif ekele. Nambe ko ka référendum validé. Ce n'est pas la peine en ñongo sama sama. Anga fanga fara ñonga pour que le référendum ñuma se ka teme taux de participation ka se ka bunya. Oui, quand on a fait quartier Mali, allez awa dugutigi yeni oye ki nyamaye ay tigere fo ka bisuna lingerega dugutigi kuma bi bulu. Assalamu alaikum. Ajena era la ka bula era dama. Vraiment ana foli be jama sanma yi. Munu baru gaso ana nyana jaina. Commission dugutigi be to wala. Ani Bamako coordinateur commune wara be coordinateur to wala. Ubebe ya. Vraiment ko kanga na ka foli ke forni shayma mo arima mo. Aya wele anga kene ga vraiment ajara ya abenama. Ora to dugutigi be coordinateur be yo sore la dena. Aga kelega vraiment amani no fe aga laini ala ga sabati sini gera ala bangi ma ala ga dama ala ga jamana basgi albi ala ga lamanya commission du to wala ko ka bismillah vraiment ajara ya abenama ni ala sonama ambe baro ko yo fe fo ta sa dana aga to bala salala mama nga foli ba o bela gele foli fɔlɔfɔlɔ an ka alimami a ye duwawu mun kɛ sisan an bɛ ala deli ala ka bɛɛ minɛ ala ka jamana basigi ala k'an bɛɛ kɛlɛ ma n ka foli filanan o ye ka se dugutigi ma a y'a se ta ka da an ka kɛnɛ kan an ka foli b'a ye n bɛ hakɛ ɲini aw fɛ ne kan tɛ denmisɛnnin kan ye tuguni n b'a ɲini aw fɛ aw ka mankan nɔgɔya walasa aw bɛ se ka n ka kuma lamɛn. Mesdames et messieurs les représentants des partis politiques et des organisations des plateformes politiques et des associations de la société civile. Mesdames et messieurs, par la grâce d'Allah subhanahu wa ta'ala, nous sommes réunis cet après-midi pour lancer un des jalons les plus décisifs du processus de refondation de notre pays. Mesdames et messieurs, la problématique de la révision constitutionnelle ou de l'élaboration d'une nouvelle constitution est une constante dans le débat politique national. À titre d'illustration, tous les régimes successifs de la Troisième République, sans exception,
ont éprouvé le besoin de revisiter la Constitution du 25 février 1992. Dès lors, la pertinence et l'intérêt de doter le Mali d'une nouvelle constitution s'avèrent indiscutables. Les questions de forme et la méthodologie pour y parvenir ont cristallisé la quintessence du débat. La détermination et le courage remarquables des autorités de la transition ont prévalu. En effet, notre peuple est appelé au jour le 18 juin 2023 pour une consultation référendaire en vue d'adopter la nouvelle constitution de la République du Mali. Moment important de la vie républicaine et démocratique d'un pays. Le référendum, le nôtre, doit être un temps de communion et de vibration pour tout le peuple malien. Mesdames et messieurs, il est utile de rappeler que le nouveau projet de constitution, objet du référendum, comporte des innovations majeures. En effet, il consacre l'avènement d'une nouvelle chambre du Parlement, prenant ainsi en compte un point important de l'accord issu du processus d'Alger. La création de la Cour des comptes, conformément aux directives communautaires de l'UEMOA, en rapport avec la transparence dans la gestion des finances publiques. En outre, le nouveau projet valorise nos langues nationales, sanctionne le nomadisme des îles, assure la protection de l'environnement et la représentativité des Maliens établis à l'extérieur au Parlement. Il remet en surface nos légitimités traditionnelles et coutumières. C'est pour toutes ces raisons et bien d'autres que nous devons dès à présent nous mobiliser dans un élan patriotique pour assurer un succès retentissant à ce référendum par un vote massif, clair et net pour le oui. Mesdames et messieurs, la fibre patriotique qui nous anime, l'engagement sincère qui est le nôtre augure de bonnes perspectives. J'ai confiance. Oui, j'ai confiance. Nous devons convaincre par l'ampleur massive de notre vote en faveur du oui, nos compatriotes encore dubitatifs sur le caractère irréversible et irrésistible du processus de refondation de notre Mali. Nous devons, par une campagne référendaire civilisée et apaisée, démontrer à la face du monde la maturité de notre peuple et sa détermination à reprendre son destin en main. Oui, notre peuple, sous la haute direction de son Excellence le colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, a décidé de réinventer son modèle, en particulier sa loi fondamentale, dont le projet nous est soumis, qui d'ailleurs est fortement inspiré par nos valeurs sociétales et culturelles, promouvant la tolérance et le vivre ensemble. Très prochainement, nous allons définir ensemble une stratégie efficace de campagne qui nous permettra d'atteindre nos objectifs qui ne sont autres que la victoire écrasante du oui au soir du 18 juin. Mesdames et messieurs, avant de terminer, vous me permettrez de féliciter et de rendre un vibrant hommage aux experts nationaux représentatifs de tous les segments de notre nation qui ont abattu un travail remarquable en élaborant ainsi un projet de constitution. Ils ont par leur expertise incontestable et leur regard admirable au nom de tout le Mali. Mesdames et messieurs, je vous demande enfin de vous retrousser les manches, de travailler sincèrement ensemble dans le respect de nos différences et de nos itinéraires respectifs, certes, mais en complémentarité, car l'objectif final, c'est le Mali qui nous est tous chevillés au corps et au cœur. Vive le Mali un et indivisible. Je vous remercie.
Bonjour à toutes, bonjour à tous. Mesdames et messieurs les présidents des partis politiques, des associations et organisations de la société civile, monsieur le maire de la commune 5 du district de Bamako, mesdames et messieurs les représentants des légitimités traditionnelles, mesdames et messieurs les représentants des organes de presse, chers adhérents et distingués invités à mon rang, grande qualité, tout protocole observé. Je souhaite la bienvenue dans cette salle du Palais de la Culture de Bamako au bord du Djoliba. Avant tout propos, je m'incline devant la mémoire de nos illustres disparus militaires et civils, maliens comme étrangers, tombés sur le champ de l'honneur et victimes du terrorisme. Et je vous demande d'observer une minute de silence. Je vous prie d'observer une minute de silence. Je vous remercie. Je suis extrêmement ravi de prendre la parole à l'occasion de la cérémonie portant appel à la mobilisation du Forum des forces de changement pour une campagne référendaire en faveur du oui. La cérémonie qui nous réunit cet après-midi a une importance particulière. Elle traduit en effet notre volonté commune de mutualiser nos efforts et nos moyens pour appeler à l'adoption du projet de la nouvelle Constitution, initiée par nos plus hautes autorités et sous le leadership du président de la transition, chef de l'État, son Excellence le colonel Assimi Goïta. C'est l'occasion pour nous de prouver à la communauté internationale que nous soutenons la transition et que nous apportions notre appui à toutes les réformes majeures initiées par nos plus hautes autorités. C'est pourquoi nous devons contribuer sans ambiguïté à la réussite de cette transition. Pour ce faire, nous devons mobiliser nos compatriotes à voter au référendum pour atteindre une participation d'au moins 80% d'électeurs et obtenir un suffrage exprimé de 90% en faveur de oui. Une célèbre écrivaine américaine du nom de Maya Angelou a dit ceci: les gens oublieront ce que vous avez dit, ils oublieront ce que vous avez fait, mais ils n'oublieront jamais ce que vous leur avez fait ressentir. Qu'est-ce que la transition nous a fait ressentir? À travers les 5 colonels, Assimi Goïta, Malik Diao, Sadio Kamara, Modibo Kone et le colonel-major Ousmane Ouagué. C'est la fierté retrouvée d'être malien. C'est la dignité rétablie de notre nation et enfin la souveraineté de notre pays, assumée sur la base du triptyque défini par son Excellence le colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, à savoir le respect de la souveraineté du Mali, la prise en compte des intérêts supérieurs du peuple malien, et enfin le respect du choix stratégique de notre partenaire. Le changement tant entendu qui doit nous amener à la refondation de l'État passe par l'éveil des consciences et des réformes profondes, notamment le changement constitutionnel pour permettre l'émergence des Mali nouveaux. Le oui massif et sans équivoque traduit la réussite de la transition et les efforts consentis pour sécuriser notre nation. Voilà. Merci. L'adoption par le peuple malien du oui à travers le référendum permet de raffermir la cohésion sociale, de combler les lacunes et les insuffisances constatées dans la Constitution en vigueur. Le changement constitutionnel permet de mieux protéger les ressorts, les équilibres et les segments de la nation. Il protège nos valeurs ancestrales, religieuses, coutumières, j'en passe. Il permet le développement de notre pays car il a été pensé, conçu et rédigé par les Maliens issus de toutes les couches sociales qui ont pris en compte l'essentiel de nos préoccupations. Je gage que le peuple malien ne se laissera pas tromper par les discours de la haine, de la division et de l'aventure. Notre rôle sera désormais de communiquer en vue de l'appropriation et la vulgarisation de ce projet de nouvelle constitution par tous les Maliens et surtout l'étendue du territoire national.
Une mention particulière et sous vos ovations à l'ensemble des autorités de la transition et au peuple malien pour leur résilience face à l'adversité. Pour terminer mon propos, j'invite l'ensemble du peuple malien à adopter le projet de la nouvelle constitution du Mali par un oui massif au référendum du 18 juin 2023. Vive le Mali et que Dieu bénisse notre nation. Je vous remercie de votre aimable attention. Anula, ni président ka yamaruya ne fana bɛ ta fɔ bamanankan na ni jama ka yamaruya. Denmisɛnninw bɛ sali kɔnɔ wa? Jeunes bɛ sali kɔnɔ wa? Musow bɛ sali kɔnɔ wa? An bɛ bɛɛ fo. Yani n ka da don kuma la, an bɛ fɛ ka a ɲini an ka président tɔw bɛɛ fɛ. An ɲɛ b'an mɔgɔ damadɔ minnu na sanfɛ yan, an ye cidenw de ye. An ye cidenw ye, maa minnu sɔnna ka nin sali in fa ni maa hɔrɔnw na, olu de ko an ka bila u ɲɛma yan, mais a ka kan u fana ka wuli maaw k'u ye, an ka tɛgɛrɛba f'u kun. N b'a ɲini président bɛɛ ka wuli k'u jɔ, MP4, Yɛrɛwolo, UPM, an ko Mali ko, a bɛɛ ka wuli, a ye tɛgɛrɛba fɔ ninnu kun, ninnu de ye cɛbaw ye minnu sɔnna ka sali in fa bi. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, an b'an ka o président fo, ka président fo, an ka colonel 5 ni armée malienne sɔnna k'u bila u ɲɛma. An tɛ sɛgɛn o foli la, an kɔrɔkɛ bɛɛ ka foliba kɛ sisan, mais an b'u fo hali bi. Ka force du changement bɛɛ fo, ka malien den bɛɛ fo, k'a fɔ aw ye Mali kɛra a yɛrɛ ye. Mali kɛra a yɛrɛ ye barisa mɔgɔw kun bolo cɛw ni muso minnu tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan Mali ko la. Ala barika la, Ala ka wele u bɛɛ y'a jaabi n'o ye Mali ka wele, o de y'an seni kɛnɛ kan bi. Donc an b'a fɔ la k'a fɔ référendum oui o jɔyɔrɔ t'anw na. Ka passer ni 99,99% ye, ka tila ka taux de participation kɛ 99,99% ye, an fara kun ye ɲɔgɔn kan o de ye. An b'a ɲini aw fɛ an ka engagé o la. Le 18 ne vote datugura, malidenw b'a yira diɲɛ tɔw la i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na yan nɔ ko maliyɛnw sɔnna yɛlɛma ma. N bɛ kuma surunya k'a fɔ ne ye jamana 65 de kɛ n ka san 7 kɔnɔ denmisɛnninw ka ɲɛmɔgɔya la. Fɔlɔ n'u tun ye maliyɛn passeport y'i bolo, i hinɛ de tun bɛ mɔgɔw minɛ. Mais bi ni mɔgɔ mɔgɔ ye maliyɛn passeport ye, o bɛ boli ka na photo de ta. O kɛra Asimi sababu ye, a tɛgɛrɛ fɔ Asimi kun. Maliyɛn ye fierté bi. An kun b'an ka passeport dogo, mais bi an ka passeport kɛra fierté y'an bolo grâce au 5 colonel en leur tête le commandant en chef Assimi Goïta. An b'a fɔ kuma surunya la, aw bɛɛ ka taa ka carte ta. An ka mouvement bɛ Mali commune 500 de la. A commune 500 ni Ala sɔnna ma, élection 18h. An ye effet mun kɛ o commune kelen o kelen kɔnɔ, an bɛ se k'o jaabi yira maliyɛnw na, an b'o kɛ n'Ala sɔnna ma. Donc tɔn bɛɛ k'i kɛ ten, an k'an fara fara ɲɔgɔn kan. Vive le Mali! Vive le peuple malien! Vive Assimi Goïta! Vive Modibo Kone! Vive Sado Kamara! Vive Ismaël Ouagé! Vive toute l'armée! Vive Malik Diao! Je vous remercie. Aw bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma. Ko ne ka kuma bi force civile tɔgɔ la. Ne ka kuma ka taasibila kɛ ka ɲɛsin maliyɛn de l'extérieur ma. Ko ne ka kuma Mali musow tɔgɔ la ka d'a kan aw y'a ye nin salle in kɔnɔ. Musow bɛ yan. Musow bɛ yan. A y'a kɛ to aw ka wuli k'aw jɔ cɛw k'a ɲɛ. Salle kɔnɔ muso bɛɛ de ko don. Merci, mesdames. Mesdames et messieurs, les présidents des partis politiques et associations de la société civile, Aouyaye, un parti Nyamon la société civile qui est présente, nous sommes des organisateurs, nous sommes des saltigoués, nous sommes des chidons de Nyamalaya. Nous sommes des associations qui sont des madame Doma, voilà ça. Ka yira mɔgɔw la kelen
ko armée Mali ko Mali bɛɛ lajɛlen b'a kɔ nka armée bɛ société civile de ye o bɛ anw ka importance yira a filanan parti politique u bɛ société civile de kɔ la ka société civile ka importance yira olu bɛ politique et stratégie de développement bɔ anw société civile anw de b'u kɔkɔrɔma don k'u yanga sanfɛ société civile yɛrɛ maa min bɛ jɛkulu la i tɛ jɛkulu la n'i tɛ parti politique la fewu k'e tɛ finitigi ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka bɔ yan ka taa fo Tinti Gate ka bɔ Mali la ka taa Paris ka bɔ yan ka taga New York ka bɔ yan ka taga Tokyo ka taga Lisbonne ka taga diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'i maliden sigilen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ nin ye weleweleda kan ye ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ an ka kɔkan malidenw ye k'an b'a furu de ma partenaire stratégique et technique partenaire financier min tɛ taa o ye anw malidenw ye an balima minnu sigilen bɛ kɔ kan partenaire au développement o ye anw société civile ye anw minnu bɛ Mali kɔnɔ yan ka d'a kan nin bɛɛ lajɛlen bɛ anw de ye ka nin kuma kalifa ne ma wulada in na a ma di ma ko n ka kɔrɔ ni maa tɔw ye k'a dira ma ko n ye muso ye Mali muso an b'a fɔ colonel Asimi Goyita ye ko n'a y'a gosi k'an b'a kɔ Mali société civile an b'a fɔ maa min bɛ jɛkulu la i tɛ jɛkulu la i affilielen don i affilielen tɛ FFC n'o ye forum des forces du changement ye anw ka da yɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ ka na an ka kɛ kuntilenna kelen hakilina kelen ale ni an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ référendum baaraw ɲana ka daminɛ anw kan ka constitution kura n'o ye an ka jamana sariya sunba ye ka kɔnɔko ɲɛɲini k'a kodɔn n'an y'a ɲɛɲini k'a kodɔn an b'a dɔn ko cɛ ka hakɛ b'a kɔnɔ an b'a dɔn ko musow bɛ cɛ dafa an b'a dɔn ko denmisɛnw bɛ fa ye u bɛ ba ye u bɛ jamana ye o tuma na an b'a fɔ colonel Asimi Goyita ye ni ala sɔnna ma ko carton blanche k'o b'a bolo walasa Mali ɲɛta o sabatili wa Mali muso bɛɛ lajɛlen b'a kɔ merci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Madame la présidente des séances doyennes d'âge des présidents, Monsieur le conseiller spécial du chef de l'État, président d'honneur du Forum des forces du changement FFC, Messieurs les présidents et présidentes des partis et organisations de la société civile membres du FFC, honorables membres du CNT, Monsieur le maire de la commune 5, Monsieur le coordinateur des chefs de quartier de Bamako, Monsieur le représentant des familles fondatrices de Bamako, Monsieur les représentants des légitimités traditionnelles et coutumières, Messieurs les représentants des anciens combattants, Messieurs les représentants des chasseurs, Messieurs les représentants des partis et présidents des partis politiques, Messieurs les représentants des organisations de la société civile, des confréries religieuses et des recotrades, Messieurs les représentants des organisations de la presse écrite et audiovisuelle, vous convenez avec moi que cette activité de rassemblement qui nous réunit aujourd'hui est naturellement la suite logique du point de presse que nous avons tenu il y a 2 jours, précisément le 11 mai, à la Maison de la Presse. Ce jour 13 mai, se tient le meeting de lancement du Forum des forces du changement FFC, composé à ce jour, parce qu'il restera ouvert, de la plateforme politique Alliance pour la refondation du Mali, de la forçade civile, le mouvement Mali Espoir, le MP4, le MPSN Malikanou, le MPDR, Sentinelle Malikoura, l'IR2, le CEM, Yerewolo de Boussine-la-Rempart, Amo Mali, UPM, ACRT Renouveau, CARSOC, MAS, Collectif pour la défense de la souveraineté retrouvée CDSR, Comas Ladriton, Mali Émergence, PDGOP, APDM, PMDD, PPA Mali, GRAP PPM et P Fassonieta Kanou, MMPS, PJCMI et comme je l'ai dit, il restera ouvert pour rassembler les Maliens autour du forum. Le FFC est un cadre informel constitué de partis politiques, d'organisations de la société civile, des syndicats, des médias et des regroupements. Mais le FFC est aussi ce cadre informel organisé des rassemblements
des visions et des luttes communes qui restera toujours ouvert à toutes les forces de changement engagées pour le Mali courant, dans une approche doctrinale prônée, incarnée et défendue par nos plus hautes autorités pour satisfaire les attentes et exigences des Maliennes et Maliens. Depuis 2012, suite à la destruction de la Libye par les forces du mal, notre pays, le Mali, a été plongé dans une crise multidimensionnelle, profonde, qui a failli le faire disparaître, malgré la présence d'une horde de coalitions de forces militaires internationales et étrangères. Notre pays s'éloignait tous les jours de la paix et de la sécurité, allée et place d'un tableau d'horreur avec son cortège de misère et de désespoir profond, sur fond de plusieurs morts, des dégâts matériels et de biens, sans compter les terres et les ressources vitales détruites ou simplement hors d'usage. Tout ceci s'est passé sous un système politique et de gouvernance corrompue et totalement sous contrôle de la France et de ses alliés. Pourtant, nous ne contrôlions et nous ne maîtrisons aucune des 5 élections que nous avons tenues à travers un multipartisme pervers et des divisions qui ne donnent aucune chance aux Maliens de se rassembler. Finalement, en 2018, vous avez été témoin, le peuple malien dans sa majorité écrasante, suite à un ras-le-bol, a revendiqué par tous les moyens dont il dispose des changements du système politique et de gouvernance. Face à la difficulté, à la souffrance de nos populations, après d'énormes sacrifices déjà consentis, d'autres forces de changement se sont jointes à la lutte pour la parachever, notamment les FAMA. Mesdames et messieurs, avec l'annonce de la tenue du référendum en vue de doter notre pays d'une nouvelle constitution, donc le passage à la 4e République, notre transition rentre dans une phase nouvelle et décisive où le peuple doit se préparer, dont le premier est celui de réussir les élections référendaires, non seulement avec un taux de participation très honorable, mais aussi une victoire écrasante du oui sur le non. C'est pour prendre en compte les soucis de mutualiser nos efforts dans une perspective de complémentarité et de rassemblement que des forces du changement au départ de la lutte et de la révolution ont estimé opportun, urgent et vital de créer les conditions de rassemblement des forces de changement de départ et celles au parachèvement, notamment les FAMA, qui dans la politique du Mali courant restent partie intégrante et vive de la société malienne. Eu égard tout ce qui précède, nous, forces du changement rassemblées ce jour 13 mai 2023 au Palais de la Culture à Matoua en Patéba, informant l'opinion nationale et internationale, nos populations de l'intérieur et celles établies à l'extérieur de notre décision et engagement de lancer sur fonds baptismaux le Forum des forces du changement et sa toute première activité qui sera dédiée à la préparation du référendum constitutionnel, notamment la vulgarisation de la nouvelle constitution. La campagne référendaire et les votes pour un oui largement majoritaire et très honorable. Nos activités démarreront à partir de cette semaine, Inch'Allah, à venir et sur toute l'étendue du territoire national et auprès des Maliens établis à l'extérieur. La mise en place du FFC consacrera le début de la fin du multipartisme de division à travers la politique du principe de diviser pour régner, instauré par la France au Mali et en Afrique, et du début du multipartisme, la rassemblement à travers l'approche doctrinale de l'assimisme. Vive l'assimisme, vive l'approche doctrinale. Nous invitons tous les peuples maliens à se mobiliser massivement pour la réussite de notre refondation. C'est pourquoi nous vous appelons tous à vulgariser, à sensibiliser sur la nouvelle constitution et à vous préparer en faveur d'un oui honorablement et majoritairement écrasant par rapport au non. Malgré la chaleur, je vous remercie. Ceux qui sont encore là sont encore plus importants. Je le dis encore haut et fort. Ceux qui sont encore dans la salle sont les vrais patriotes. Ils sont plus engagés et plus nombreux. Vive le Mali, vive le oui. Vous êtes importants, vous êtes plus nombreux. Merci et bon vent. Suraka famia ni bebe ka ke malidenw yɛrɛ de a bɛ ka kɛ yaasa an malidenw de ka lafiya ni bɛ ka kɛ yaasa an malidenw k'a dɔn k'a fɔ ko an faso de ka di ka tɛmɛ diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kan donc an b'an ka jamana ɲɛmaaw fo ni baara ɲuman na wa an ye wele bila malidenw ma u sɔnna ka na an ka wele jaabi o diyara an ye kosɛbɛ k'aw kunnafonidilaw yɛrɛ fo k'a fɔ malidenw ye k'an ka ɲɛmaaw bɛ ka fɛn fɛn kɛ o bɛ ka kɛ anw yɛrɛ de ye u bɛ an m'an da ka sunɔgɔ o b'a sɔrɔ olu b'u ɲɛna an m'an dumuni kɛ k'an fa o b'a sɔrɔ olu bɛ kɔngɔ la u bɛ ka miiri yali Mali bɛ se ka basigi cogo di malidenw bɛ se ka lafiya cogo di dunkafa bɛ se ka sabati Mali kɔnɔ cogo di donc en réalité an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ani association fɛn fɛn sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan ani parti politique fɛn fɛn sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan yaasa k'u bolo di ɲɔgɔn ma an ka foli b'u ye ni Maliko tɛ a dɔw la
ni kɛ man di nka an ye Mali de bila fɛn bɛɛ sanfɛ o de kama an sɔnna ka da ɲɔgɔn na ka tugu ɲɔgɔn kɔ n bɛ min fɔ malidenw ye malidenw an ka sɔn ka fara ɲɔgɔn kan malidenw an ka da ɲɔgɔn na an ka sɔn ɲɔgɔn ye an ka yafa ɲɔgɔn ma ni min y'a sen dara min sen kan o k'a sen fori ka bɔ o kɔrɔla la o tɛ fugariya ye n'i to n'i mɔgɔ ɲɔgɔn gasi la i bɛ se ka yafa ɲini a fɛ o bɛɛ ye yaasa basigi bɛ se ka na jamana kɔnɔna la cogo min na sabula sigikafɔ ma fɛn o fɛn dilan kɛlɛ t'o dilan sigikafɔ ma fɛn o fɛn dilan balawu t'o dilan sigikafɔ ma fɛn o fɛn dilan burujali t'o dilan wa n dun dalen b'a la maliden hakili ka bon kosɛbɛ ni ala ni kira sɔnna ma an na yafa ɲɔgɔn ma an n'an bolo don minɛn kelen kɔnɔ ka dumuni kɛ an na tagama ɲɔgɔn fɛ wa an k'a dɔn k'a fɔ ko ni ala kitira min na o de bɛ kɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka basigi don Mali kɔnɔna la ala ka to malidenw ka yafa ɲɔgɔn ma an ka sɔn ɲɔgɔn ye ka da ɲɔgɔn na n bɛ min fɔ maliyɛnw ye an ka taa an ka karitiw ta an ka t'u ta an ka bɔ ka caya ni campagne daminɛra aw yɛrɛ bɛna ye an bɛna sensibilisation minnu kɛ déjà an b'o baara bolow la inshallah n'o fana bɛna kɛ an na wele bila kunnafonidilaw ma sabula ni kunnafonidila tɛ diɲɛ ko la o ye fɛn dɔ ye ten aw ma hali jamana ɲɛmaa bɛna jamana kɔnɔdenw dɔ bɔ fɛn dɔ kalama a bɛ weleli bila aw de ma aw de bɛna anw jamana ɲɛmaa lamɛn ka sɔrɔ ka bɔ ni kumaw ye bonya ni karama kɔnɔ basigi kɔnɔna la donc n b'aw fo aw ni ce aw yɛrɛ ye ala ka aw dɛmɛ. Avant tout bɛ maliyɛn den bɛɛ fo fɛn o fɛn y'i kɔnɔba sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na forum in na n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye maliko de don an bɛ segin a kan maliko de don mɔgɔ ko tɛ dɛ maliko de don an bɛ yɔrɔ min ko bi an mago bɛ fɛn o fɛn na o ye bɛɛ de ka bɔ dɔrɔn u kana an ka vote oui forum in na parce que an farakun ye ɲɔgɔn kan ye mun ye association fo bɛɛ de k'a faamu k'a fɔ bi an y'an fara ɲɔgɔn kan de ka na hakilina yira mɔgɔw la walasa mɔgɔw ka se ka bɔ bɛɛ k'a fɔ oui u k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ye den kelen de ye den fila tɛ den kelen dɔrɔn de don parce que mɔgɔw bɛ ka kuma caman fɔ olu bɛɛ ye fu de ye hali sini forum wɛrɛ bɛ yen an bɛ bɛɛ wele bɛɛ ka t'o fana na parce que Mali ko dɔrɔn de don mɔgɔw kana bila u kunna ko Asimu ko don ou bien Sugɛli ko don o tɛ mɔgɔw bɔra ka na nin na cogoya min na bɛɛ ka bɔ ka taa sini ta fana na a bɛɛ fɛn kelen de ye a bɛɛ constitution ye o ko dɔrɔn de ye walasa constitution bɛɛ bɛ se k'a voter oui an b'o dɔrɔn de la mɔgɔw kana bila u kunna k'a fɔ ko nin kɛra bi sini min kan ka kɛ ko o ye sama-samali tɛ dɛ a bɛɛ fɛn kelen de ye bɛɛ de tɛ se ka jɛ ka na yɔrɔ kelen na o de kama an ye mɔgɔw wele yan bi wa an ye mɔgɔw wele yen fɛ fana sini voilà an maliyɛn den bɛɛ wele bɛɛ ka na o de tun b'an fɛ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna oui ne bɛ mouvement Mali Espoir tɔnden bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ parce que bi a ye jama min ye mouvement Mali Espoir b'a la 80% hali n tɛ n kama jigin n'a ye mouvement Mali Espoir mɔgɔw bɔra u bɔra yɛrɛ de wa n b'a ɲini u fɛ hali sini fana u ka bɔ u ka taa sini forum fana na wa u k'a dɔn k'a fɔ an bɛ fɛn min na Maliko dɔrɔn de don dɔwɛrɛ tɛ Maliko de don u ka bɔ u k'u ka nɔfɛmɔgɔw bɛɛ labɔ u ka mɔgɔw la faamuya k'a fɔ ko in dabɔlen don Mali dɔrɔn de kama parce que an ka yira mɔgɔw la k'a fɔ constitution in an k'a ɲini k'a dɔn fɛn min b'a kɔnɔ wa mouvement Mali Espoir bɛ ka na formation fana kɛ sisan nɔ malidenw kun k'a daminɛ Kayi fɔ Kidali an bɛna bɛɛ wele ka na pour que ka se k'u former u k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ constitution in kɔnɔ pour que u kan ka voter oui u k'o dɔn an bɛna o formation de kɛ ka tuguni na parce que a dan tɛ nin dɔrɔn ye ka mɔgɔw bɔ ka n'u bila salle kɔnɔ o tɛ an bɛna mɔgɔw de former pour que u k'a dɔn constitution ye fɛn min ye an k'a dɔn u k'a dɔn k'a fɔ vraiment an bɛna voter min ye mun de don ɔ an bɛn'o hakilina de ta dans les semaines à venir pour que mɔgɔw bɛ se ka former ka constitution kɔnɔna dɔn pour que mɔgɔw bɛ se ka taa voter le 18 oui pour la constitution o de b'an fɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye. Donc n bɛ mouvement Mali Espoir diaspora de représenter bi bon welekan min bɛ ne bolo ka se diaspora mɔgɔw ma n b'a dɔn fɛn kura tɛ ko kɔrɔ de don parce que diaspora mɔgɔw bɛ Mali situation bɛɛ suivre quotidiennement donc u b'a suivre à la lettre n b'a dɔn anw bɔra bi cogo min na diaspora mɔgɔw an votera an ka groupe ni sites sanfɛ et n b'a dɔn diaspora mɔgɔw fana bɛ bɔ ka voter pour le oui et n bɛ min da an ka président Kebe ta kan diaspora mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka voter pour le oui parce que n'i y'a ye an bɛ hɔrɔnya min kɔnɔ bi
an bɛ se ka fɔ transition ka hɔrɔnya de don pour que baara dun ka kɛ an sago ye u mago bɛ fɛn minnu na baara tɛ se ka kɛ baara minan kɔ donc nin référendum fana de y'u ka baara minan dɔ de ye pour que u bɛ se ka baara kɛ nɔgɔya la cogoya min na k'a sɔrɔ pression tɛ k'a yira fana ko maliyɛn den bɛɛ lajɛlen de jɛmakan don k'an b'an ka transition kɔ depuis a daminɛ fo sisan nɔ wa an b'u kɔ fo ka taa élection ban donc bɛɛ ka bɔ k'a fɔ ka taa oui voter ka carte blanche ta k'a yira ko Mali tilalen tɛ maliyɛn den bɛɛ bɛnmakan don politicien o association o parti civil hali mɔgɔ minnu tɛ association na diaspora fara Mali kɔnɔna kan kɛrɛnkɛrɛnnenya diaspora mais ne b'a dɔn anw ma deli ka to kɔ wa an tɛ to kɔ fana donc diaspora bɛɛ bɛ bɔ ka nin oui k'a fɔ min ka di n ye fɛnɛ komi an ka président y'a fɔ cogo min u bɛna tournée daminɛ mais tournée u k'a kɛ bamanankan na k'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ fɛnɛ fɛ président fɛ u ka jɛmukan kɛ wari thème na radio média fɛn fɛn suilen don kosɛbɛ u ka jɛmukan k'a la bamanankan na k'a ɲɛfɔ maliyɛndenw ye parce que maliyɛnden 80% an ma kalan an tɛ tubabukan mɛn pour que u k'a faamuya min yɛrɛ bɛ constitution in kɔnɔna la k'a ɲɛfɔ k'a faamuya n'u y'a faamuya u k'a dɔn tiɲɛna mɔgɔ ma an jagoya ka a fɔ ko oui an ye min faamuya an ye oui fɔ o de la o de ka ɲi parce que n'i y'a mɛn ko changement o fɛnɛ de y'an ka changement taabolo dɔ ye parce que an bɛɛ lajɛlen y'a fɔ ko ka bamanankan don ba la bamanankan nun donni ba la f'an ka kalanw ka se ka kɛ ka fɛnw ɲɛfɔ bamanankan na donc o bɛ changement kɔnɔ cogoya min na o de b'a to maliyɛndenw bɛ faamuya kɛ kubeda o kɔkan o kɔnɔ o minnu bɛ hali burusi kɔnɔ sabula bibi in na hali minnu bɛ village la radio camanba de bɛ yen nɔ u bɛ radio minnu lamɛn donc a ka ɲini hali o radio animateurs fɛ u ka vraiment émission dɔw sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka constitution ɲɛfɔ cogo maliyɛndenw ye maliyɛndenw ka se ka taa bɔ i komi kɔnɔkulu i komi an bɔra cogo min assise nationale la donc an ka bɔ nin fɛnɛ na i ko kɔnɔkulu sabula kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ n'i y'a mɛn a bɛ fɔ ko dɔw sɔnna dɔw ma sɔn halisa dutu de b'a la n'an bɔra a 90% dutu kɔni tɛna ye o la donc o b'a yira an b'an ka transition fɛ an dun b'u fɛ wa an bɛ sa o kɔ donc je demande à tous les Maliens de l'intérieur comme de l'extérieur d'aller voter oui pour le changement de la nouvelle constitution du Mali. Merci et je vous remercie à vous tous, la média. Ne mouvement Mali Espoir tonde nye commune ɲɛmɔgɔ ye nye bureau national mɔgɔ sabanan ye bi wulada in na labɛn lajɛ tɔn 40 de farala ɲɔgɔn kan k'a kɛ tɔnba kelen ye n'o tɔn tɔgɔ dara FFC ye n'o o laɲini tun ye ka fara ɲɔgɔn kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a kɛ kuluba kelen k'a kɛ fangaba kelen ka se ka transition jukɔrɔma tinti cogo min ani kalatan bolodalen don n'o ye Mali sariya sunba yɛlɛmali ye mɔgɔw bɛ se ka bɔ cogo min na an bɛ se ka awɔ sɔrɔ cogo min na ni kɛmɛ sigila n'an bɛ se ka 90 kɔmɛ sɔrɔ cogo min na o de an ka lajɛ ye référendum baara bɛ anw bolo cogo min na mouvement Mali Espoir tɔndenw bolo anw kɛlen don ka baara daminɛ a mɛnna kosɛbɛ an bɛ ka baara caman kɛ gafe in kɔnɔna na an bɛ ka wɔrɔ minnu b'a kɔnɔ yɛlɛma kura minnu donna a kɔnɔ minnu diyala maliyɛnw ye kosɛbɛ an bɛ k'olu sugandi ani yɛlɛma donna minnu na an bɛ k'olu fana sugandi ka se k'a da jamanadenw tulo kan région ni cercle ni commune kɔnɔ cogo min na mɔgɔw ka se k'a faamuya ni kalata don cɛ parce que n'i y'a mɛn i bɛ taa fɛn dɔ lafasa k'a ta f'i k'a kɔnɔ ko dɔn kosɛbɛ o y'an ka laɲini belebeleba ye kosɛbɛ don n'a nataw la an b'o baaraw la a tɛ fɔ aw yɛrɛ kɔ bon welekan mun bɛ n bolo ka se minnu b'a la u t'a la u tɛ taa kala ta halisa an b'u wele ka welewelekan na s'u ma u k'a ɲini u k'a kɔnɔna ko dɔn kosɛbɛ parce que caman bɛ ka kuma kan hali a gafe kelen ou bien article kelen u m'a ɲɛɲini k'a dɔn an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'a ɲini ka kalata sɛbɛn in sariya sunba in a kɔnɔna ko dɔ damadɔ ɲɛɲini k'o dɔn n'u y'o ɲini k'o dɔn u b'a ye yɛlɛma mun don yɛlɛma bɛna kɛ Mali taaɲɛ de b'a kɔnɔ Mali jɔliko de b'a kɔnɔ. Ne ye Mali mouvement Espoir commune 4 awɔ n bɛ bureau national des femmes na bon an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an ma ɲɔgɔn sɔrɔ yan basi la an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan Maliko de la parce que n'an b'a fɔ Maliko Assimi ko tɛ fo maliyɛnw k'o de faamuya ka da min kan min bɛ ka kɛ Assimi n'a ka cɛkulu bɛ ka min kɛ Maliko de don Assimi ko tɛ donc an ye ɲɔgɔn sɔrɔ constitution ko min na vraiment maliden bɛ ka ko de don parce que Assimi n'a ka les 4 colonels y'a yira an na k'a fɔ Mali bɛ se ka mara cogo wɛrɛ la
parce que an ye démocratie kɛ an ma fosi sɔrɔ a la nimisa kɔ olu de nalen u y'a yira na ko Mali bɛ se ka k'a yɛrɛ ye n'o tɛ anw tun t'an yɛrɛ ye dɛ on n'était pas indépendant hein an tun bɛ jɔnya de la n'o ye tubabuw ka jɔnya ye donc Asimina ka les 4 colonels u nana an b'o de la donc constitution ko ye an b'a fo k'a waleɲuman dɔn fɔlɔ n'i tun ko k'i ye maliyɛn f'i bɛ maloya mais bi bi in na n'i ye maliyɛn fierté de don ka da mun kan ka da acte minnu bɛ ka kɛ an ka autorité fɛ fɔlɔ an tun bɛ maloya mun na minnu tun b'an ɲɛfɛ u tun bɛ baara min kɛ o de tun b'an maloya maliyɛn ko la donc sisan nɔ on est fier k'a fɔ k'a ye maliyɛn ka da Asimina ka ko kɛta kan n'a ka les 4 colonels donc vraiment ne bolo constitution ko in maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ Asimu ko tɛ Mali ko de don parce que constitution ko in bɛ mun kan a b'an yɛrɛ de ka ɲɛtaga kan parce que Asimina ka les 4 colonels y'a yira n na k'a fɔ ko Mali bɛ se ka fɛn bɛɛ k'a yɛrɛ ka sɔrɔ a ma gulon mɔgɔ la la preuve en est que France taara embargo sigira Mali kan mais on a fait 6 mois maliyɛn ka sara ma jɔ an ka dumuni ma jɔ an ka fosi ma jɔ fo maliyɛnw k'a dɔn fɛnɛ ni mɔgɔ ko k'i bɛ k'i yɛrɛ ye i bɛ degun de degun bɛ diɲɛ fan bɛɛ Mali dɔrɔn tɛ dɛ Covid tɛmɛnen kɔ diɲɛ yɛrɛ de gɛlɛyara donc an kana bɛɛ da ko transition t'a bɛɛ ye diɲɛ de gɛlɛyara wa an ko an bɛ k'an yɛrɛ ye o tɛ kɛ ni gɛlɛya tɛ hali an bɛ boli boli ka taa dugu minnu na an ka denmisɛnninw n'u bɛ taa sa kɔgɔji sanfɛ olu ye gɛlɛya de kun ka sɔrɔ ka hɛrɛ ye donc maliyɛnw an ka sabali an ka gɛlɛya in kun gɛlɛya in ye wagati de a bɛ tɛmɛ n bɛ min fana fɔ ne ye muso de musow bɛnbaliya min bɛ an k'a bila an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma surtout nous les femmes leaders i m'a ye musow tɛ ɲɛmɔgɔya sɔrɔ Mali kɔnɔ parce que an tɛ ɲɔgɔn fɛ ni min kɛra ɲɛmɔgɔ ye dɔrɔn bɛɛ bɛ wuli ka jɔ o kɔfɛ an tɛ jɔ a kɔfɛ ɲuman na dɛ kɛlɛ ani kɛrɛfɛ kuma Mali muso an ka bɔ o kɔnɔ an k'a dɔn k'a fɔ an bɛ cɛw dɛmɛ cogo min na a sera sa an k'an yɛrɛ dɛmɛ n'an y'an yɛrɛ dɛmɛ vraiment an bɛ min ɲini an b'a sɔrɔ Mali ko la mais n'an tora tɛgɛrɛ fɔ la ka to ɲɔgɔn kɛlɛ la an bɛ min ɲini an t'o sɔrɔ dɛ ayiwa an dun bɛ ɲɛ bɛ cɛw la u bɛ ɲɛfɛ u tɛ ɲɛfɛ dɔwɛrɛ la k'u bɛnnen de don anw ma bɛn parce que anw tɛ ɲɛmɔgɔ fɛ mɔgɔw nun ko kɛra cogo cogo fo ɲɛmɔgɔ de ka k'a la an ka président d'honneur bɔra sisan k'a fɔ ne yɛrɛ ka foli bɛ an ka président d'honneur ba ye n'o ye Agib Asim Danbele ani an ka président national n'o ye Abdallah Kebe ani an ka vice président ka daminɛ Bayi Boubacar Bala parce que anw y'a yira k'a fɔ ko Mali ko tɛ kɔrɔlen ye kura de don fɔlɔ n'i tun bɛ parti politique la i bɛ fɛn fɛn na a bɛɛ bɛ kɛ ni faso ka wari di sisan anw ko an bɛ dɔ k'an yɛrɛ ye i ko Asim ye min yira k'a fɔ anw b'ale kɔ mouvement in na wari t'a bolo k'a d'a ma dɛ an bɛ k'a fɛn fɛn kɛ an bɛ k'a kɛ n'an yɛrɛ wɔsi de o tuma an b'a fɔ o de ma ko Mali kura donc vraiment maliyɛn bɛɛ ka na an ka voter constitution ye k'a fɔ ko oui parce que constitution tɛ Asiko yɛrɛ Mali ko de don ni constitution in b'a ɲɛ Mali de tiɲɛna an tɛ Ala deli a la an musow parce que anw bɛ Ala kɔ an bɛ kira kɔ an b'an denw kɔ anw denw de bɛ taa kɛlɛyɔrɔw n'o ye sɔrɔdasiw ye a n'an cɛw donc vraiment constitution in ka passé o de y'an bɛɛ ka hɛrɛ ye donc o de fila tun bɛ ne fɛ k'a fɔ hakɛto bɛ kuma la.